Anshu. Magoro. Boya. Eh, dalasi. Emma do thinking. Ah, Sogoro Emma do miliyeji. Sogoro wa tere. Tiere do magoro. Ai nere da balbana. So mani kuma so. Mungila kana na wuli ka wasu nogola kana Ni ce ima mune ke sigida ina ya mama. Oh, Ha? ina kila go mungulu da kula ga do. Mun be problem mun ke sigida ina. Ki lafa, ki bunya. Na di yini kini digi ga do dafe. O do ga de. Ha? O tebo. Kana do ga de. Iyen do ga yi fu yera ma dina abloga kuma la re. Kan nani sama dibi suko na boisson la. Ibo dun o kogoma ko tida ko na ino ki nyaga ola ka sura ka fukite chega barage igala chega barage saw adoga yakun ka defo ga wulu swala afu ablo me boya sigida ina ablo era jime be ablo ma munke sigida ina ha ay munke sigida ina ake join ayake join kuno ko nte sogola ne madala sigogo kuma fonena sigogo kuma fonena iye ndoga ya odo idira na shinenya la re iye ndoga ya odo idira na shinenya la ngulila kana ngaso ka boyfi ka gai yere la ka bofi ka so kana ne kama ngaso ya no ne makoro kama funga so ni masabali he ite jina jolen yirila bakani tele o tala mulero mamiri fisiri fasara kona wokele dewo ikute sabali ba ka sabali ko mungera era tume me ko ablema munge silena tume be ko ablema munge silena ka wali muso bonya wali muso deno ka wali muso de baraka daman take ba ko wali muso de ka so ka duni dunwa dewo ni enta lo kuna ni ko ambe bla ibona shine ma tugni anga bla ni kona wa ka sinema na smale ni ko item bla ya Di fa chega ela. Chega na folo. O dibi so ko ma. O no. Nere ha ko. Nere muso. Nere muso ba ko. Chega na. Chega wa. Muso bara. Eto wali muso bara ka. Min. Amma bono. Min. Ebe ba. Ebe gora. Mo gora ka era du wala ke. Mo gona mo. Wai ni wa sigida. Ni am sukse boy kana sore. Ni ko no na fige. Ka chega warmne ko eredu fo ere ma dignare ko ay dibi so kanta ko dun akona faro la kuma ka lete wal muso baraku na family sigira eredu ke mun o ne ga fisiri wale la ilaha boy kana so awo go la hawla wala quwwata jagre singa te gre ne muso kana wuli ka bos no gola ngayin kono kesa bolo ta mo wala bla da ne awo boy kana sa bo ban makla bo digi kono re bo ibi kan meso yimo bo kana bo ere ma ko ke Washington kalega na ne re shin kalega boy kana japo te ne telefon bolo mana danika bolo mana danika ne bolo danika wallahi bolo beta ma folo mina do ni fama dole ka foto modo bolo tuna dada ma shiga ni iga jahili kente me ma do ko ni bari mina do ala be fini ni bla ile kom ne ye muso kisɛ ke fari basindi la ke fado ma simi ka tore ma ne makoro jole file makara o tara shin to fe ta gala ka magane la sa magane makoro la ale bolo ka ke tan toni na ne o tara ti gara ne la dale no ne mo bora ke ba de be walu sai ga sega kan sa ne muso ma ko jo ka do wala de fara rabbil alamin kata o mi ba nge kata sa fa ga do wala de fara kan wa no ka di do wala fara fa ga do wala de awo ne ba ni do wala ka do fene ke ne bolo to kono tay kama bile ngoy ne na te gala chela bile ne be tamene ku to ni be ni kata sa na dama kenma ka wal fem ne ko du ka so ka na se mala ba ma si so kono de adale mo ga be baga ma se jero bolo jere wala ala kita ala kan be sara fisiri fasara kono wokele ka chega na folo du ka so ga fo ke bi bango bolo ne ta to alama ayra ta be alama fisiri wale
Dan me yakli te mun ono ko wara be poala yaro ko de tigana dai tigana chori ni ore ka tigana foki burungo nga menanga kula ni ndora la bebe nyanda be pona zare mari to kana wuli ga boss no kola ka kla kana gere binga nga blo ni fakele ablo ebe ni kere ka dugu blan chori na make okoro kune makoro kune karamo ye galon tiganya nga zamara nyalo amna ta maga ablo lela puisque olu de be ka nyogoma kono dale ablo adie Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Nini ti fuka nimisi wasa Ha? ka ti fabi mun maga do aka shongono la na nyeje ne ti ne aduna ni ti ali musumti ne be uti koni ne musokse koni bitu ka anteke dale ka tukun Etika daga. dago fla na ti fuka nimisi wasa koni ya le ti kwa aduna ta aborata ne ba nyala ngaka bonala Na magoron du ganzana mate. aka bonala na fikiri do Ibolara. dago fla ablo nyeni ti fuka nimisi wasa Ha? ali ne suka tu nafi ala ta ebe mo ko warne ibu ga dugunu ke ka soro ka foke ebe nafi ga kula obebe ya Notebe. na ti fuka nimisi wasa Dem san yara bura sanno. Ko tima wala wasno la kabdi. tima Awo. ne atima Awo ka wula. tima du mama ne tima Tima ta ko daga be. Tima ne. Bonjour maman, t'es fort bien. Bonjour maman. Tima, ne ati materi. Shura ne wuli la ki ko na mi gijim ne na fura di maga klaki Macedon. Ne bulu ga usara. Fadi na le dogola. Tima mu yari la. Ni soro. Tima. Ala, me la ka le join. Me ni for join. Tima mu yari la. Tima. Sama. Salmanu. Salmo. Sama. Era shira. Sama. Alhamdulillah. Ishira gani. Para ka bolo bedi. Wallahi. Siba kalama. Kunu. Ne sabon boro fula. A fo sabon boro keleni klache. Nyo beris. Ne nye barate de ni chamba de tu. Me ko si yo kula gan la kuna matani. Oui kwe. Na kula barada me ku. Me go si eke o shukele be etara yala la. O ko ni fele mai. Na bali ebe shu yala la. Anga da so erbe wala. 21h30 anga tapiyo na be so. No so rat yele mo shi. Ile me ko kunu ni segina nyongo plaga tiens la ni tarayete. Kana si antu. Sabani kanofu. Parce que il y a deux problèmes là. Ama yene che ko ni suro bega man. Donc ate natinya kibine ni na bali barla ke ebe ni chere bla nyona. Iga siga tankena mayno. Ah? Samatu ijudo wala yemi po. Ko ki bori ya aba tugula ina na bara di kapa. Me ina na para kam. E do me kla kana ke yala etugu. E ba ko muso be bula ga dugula. Ha?
Wala ne yɛrɛ malo ne malo ale de don sisan n bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa n ma yɛrɛ de walayi n jo t'a la mais n'ala sɔnna ma a tɛna se fila i y'a mɛn. Ok, n nana kanga bɛ kɛ donc kunun ta in kɔfɛ kana sigi ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ. N'ala sɔnna. E yɛrɛ b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛla la cɛ man ɲi ko sugu dɔ b'a cɛ man ɲi ɲɔgɔn donc o ko fura min dabila. I y'a mɛn n'ala sɔnna ma o de kun don. a tɛ se fila. D'accord ne bɛ taa fɔ ka kun. D'accord n'ala sɔnna ma. Ni dabila dɛ Tima ni dabila sa mun y'i sɔrɔ ala ni lakali jɔn ye Mali fa de donna ne dɔgɔ la masa fa de Mali Tima bɛ cogo bɛɛ changer la ne ka Tima fa ala ne ni fɔ min Faransi yamu i da Burkina Alima sugu jara awɔ ne ma fɔ n kɔrɔmuso fɛ yen nɔ bin dun kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la wari tɛ kuma mɔgɔ ka kuma dɛ a ka kow couleur tun ye bilenman ye a y'o fɛnɛ changer tuguni k'o kɛ couleur wɛrɛ ye ala de ka ɲi an tile ni fɛnɛ ye mun ye tuguni ni fɛnɛ sugu jumɛn ye tuguni ta mɔgɔ tɛ yen Ijira ka mama bila la wala Uncle mama digi ni manula na to so ni fɛnɛ ye mun ye tuguni Cima i jɔ dɛ mun de kɛra An sɔgɔma. An sɔgɔma Mariam. Caman b'i la. Wallahi. Mun de b'i la? Awa. Mun kɛra? Walima kunu su rɔ mun kɛra o de min faamuya dɛ. A to ta a bɛ nin. A bɛ nin. I mago bɛ savon la. Ayi ne mago bɛ yɛrɛ de la bi. Kunu sɔ ne ye mun f'i ɲɛna i b'a dɔn ne taara so ne ma se ka sunɔgɔ. Toutes mes pensées étaient à toi. Wallahi. Kunu ne ye mun f'i ɲɛna i t'a lajɛ. Depuis nana kunu wuladafɛla la n ye j'ai ressenti quelque chose quoi. Dana fɔ k'i bɛ na genre k'i bɛ ɲinɛ i kan sa a layɛ ba ye. Walima mun dɔn min faamuya i k'i cogoya la pewu. Awa. Ne bolo kunu ye ne nin fɔ in fɛ kɛ. An ye kuma bɛɛ kɛ i surɔ i kumana n fɛ ne ye n fɛla kun yira mun ni ko ye a dabila an ka to. Si tɛ se k'a dabila. Non an ka adamadenya kɛ. E yɛrɛ de jara ne dusukun ye. E yɛrɛ de jara ne nin kun ye ne tɛ se k'o ko dabila. Ne tɛ se. I b'a dɔn an ka adamadenya kɛ quoi adamadenya kana na ko dɔ to an ni ɲɔgɔn cɛ. Mais adamadenya b'o bɛɛ la o kanu in kɔnɔna la adamadenya b'o bɛɛ la. Kanu ko kuma in dabila kanu ko kuma in dabila deli yɛrɛ de don. Ne tɛ se k'o dabila. Deli de don sa kanu ko kuma in to yen nɔ. Awa ne ka fini ba de b'i yɔrɔ. Ne ko i ma ko ne bɛna ma. Ne tɛ se ka kanu kuma in dabila i ka di ne ye de. Ni fɛn fɛn ko b'i la a fɔ ne ɲɛna. Nin y'a la fitinin ye. E ko jumɛn bɛ nin kɔrɔ? Chemise. Ko ne k'i ma ko n bɛna chemise. Vaccine chemise ninnu. Awɔ. O minɛ. I nana dɔrɔn i mago bɛ fɛn fila hali ni ko tɛmɛna i ni Salimata ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ne ɲɛna. Ne yɛrɛ bɛ bi i bɔ nin na. N'i kɛ fɛn min ka di n ye.
I diyara ne yɛrɛ de nin kun. Awa. N lamɛn ka di. O la sa.